I b'o fɔ n ye mun na? Ka d'a kan I b'a fɛ ka n terikɛ Isa maminɛmuso bɔsi a la. I hakili sigi a bɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ. Walimuso ye fadento ye ɲɛnankɔrɔ ka n'o kɛ o t'i kɛ cɛ ye. Mɔnzɔn Pɛnda furulen tɛ wa a bɛ kɛ ne muso ye. An bɛ n'o ye ne tun ɲɛna n k'i ye mɔgɔ hakiliman de ye. N'o tɛ e bɛ se ka mun kɛ ne la? N fana b'a yir'i la k'i kelen tɛ fangatigi ye. A kɛra cogo di? Mɔnzɔn mun na I b'a fɛ ka nin ko sugu kɛ? Ka d'a kan n kɔrɔkɛ b'a fɛ ka n terikɛ Isa maminɛmuso bɔsi a la. N b'a bɔsi a la bari n bɛ se k'a ladon k'a ɲɛ. E b'a dɔn cɔ ko Pɛnda t'a ka muso tata ye. Mun kelen de la I b'a fɛ ka Isa jigi tigɛ? N balimakɛ Jarabi dusukasi dan ye Jarabi kura ye. A ye balima de ye. N t'a fɛ k'aw ye manamana kɛlɛ la. N'a ko a bɛ muso fɛ min ma furu ne ɲɛ t'o kojugu yɔrɔ la o. Ba. I daminɛ ka bɔ n kunna. Aw ka bɛn a n'aw ka ɲɔgɔn dɛmɛ de kan ka bila fɛn bɛɛ sanfɛ. Denmuso Pɛnda. Naamu ba. Cɛkɔrɔba sigilen bɛ min ye o ka bon ni denmisɛn jɔlen ka yeta ye. Ba, ne ma siga o la. Wa zanakɔrɔ don. Nin fɔkun ye walasa k'i janto yɛrɛ la ani ka ne ka ladilikanw lamɛn. I ka kumakanw labatuli ye ne ma wajibi ye. Mun na ɲinankɔrɔ bɛ girin nɔfɛ ka sɔrɔ I maminɛlen don? N ye ko bɛɛ lajɛlen k'a fɛ walasa a ka fara n na. Nka a ma sɔn u ko ten ko tulogeren tɛ kuma mɛn. N'a y'a kɛ tulogɛlɛya k'i ban ka tiɲɛ lamɛn n bɛ bɔnɛ yira la ka tila ka tulo tɛna fɔ a ye. A dalen b'a ka masakɛdenya la wa k'ale sago de bɛ kɛ. Ni bi bɔra la kana lamɛn wa n'a ko k'a bɛ gɛrɛ la I ma bɔ a la. A ye sabali. I ni sɔgɔma Ngɔlɔ Jara, Yiri Jara ani Yiriba Jara, Sanku Jara ani Woyitadu. Jara cɛman n'a musoman bɛ danaya ni tilennenya de kofɔ. Ɲɔla cɛfarisiw bɔnsɔn. I y'anw kunnawolo ka da kan I tile kɛra anw ma kunnawolo ani hɛrɛ ye. Jeli Makan ni bɛn tɛ yɔrɔ min hɛrɛ tɛ yen. Ne denw de dɛsɛlen bɛ k'o faamu. A dun bɛ komi kana I ta kow ye cogo fɛ. O ne yɛrɛ ye Mɔnzɔn ni Ɲanankɔrɔ ye siɲɛ caman mankan na. Wa a laban yɛrɛ tun tɛ dɔwɛrɛ ye musogo kɛlɛ kɔ. muso jumɛn bɛ se ka bɛnbaliya don masakɛ den fila ni ɲɔgɔn cɛ sa? A tɔgɔ ye ko Pɛnda, ko a fa tɔgɔ ko Mamuru. Mun de la u fila bɛɛ bɛ muso kelen nɔfɛ sa? Nin gɛlɛyara dɛ. Ɲanankɔrɔ de b'a fɛ k'a furu. Nka a bɛ kɛ cogo di? Mɔnzɔn terikɛ maminɛmuso de don. Jarabi dɔrɔn de bɛ se ka na ne ni bɛnbaliya nasugu ye. Nka u ka bɛn o de ɲɔgɔn tɛ. Ne fana dalen bɛ o la. O kama n b'a ɲini I fɛ I ka furusira taama daminɛ somɔgɔw fɛ yen cogo min na a bɛ se k'a furu. Fama, nin wajibiyalen t'e kan. Ka d'a kan sɛ ni a kɔnɔfɛn bɛɛ ye sɛtigi ta ye. E ye fama de ye wa fɛn bɛɛ y'i ta ye. Tiɲɛ don ne ye fama ye nka n ka kan ka laadaw bonya. I ye tiɲɛ fɔ. N bɛ nin furusira tagama kɛ a kɛcogo ɲuman na walasa I ka kunnawolo sɔrɔ. O siga tɛ n na. Taa joona o ko la. Ayi, o ni bila ka suma tɛ bɛn bilen. Yiri Jara ani Yiriba Jara, Sanku Jara ni Woyitadu. Anw bɛ y'aw de kama. Jara! Mamuru, Tangara. Tiɲɛ tigi Tangara. Kangelentigi I Tangara. Mamuru
Ni ye anw ka masakɛ ɲuman Ngolo ka foli ye k'a lasi ma. Jeliba sigiyɔrɔ filɛ. Mamuru. Mun fiɲɛ duman y'i s'an ma. Tangara foyi man se yan ni hɛrɛ tɛ. An nisɔndiyalenba de b'an ka ɲamakala kunbɛn ka d'a kan a jɔyɔrɔ ka bon an ka maaya la. I ka kumakan in o bɛ nakun fɔli nɔgɔya. N bɛ n tilen ka nakun fɔ. Sinkola ka fisa ni kɔlamini ye. Mamuru, furu kɔrɔ ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani bɛn cɛ ni muso cɛ. Walasa ka du jɔ, ka denw sɔrɔ, ka kɛ siniɲɛsigi ye. O ye tiɲɛ ye. Walasa k'o lara la tile. An ka faama Ngolo ko ka na i denmuso pɛnama minɛ a denkɛ ɲɛnankɔrɔ ye. N'a sera ka kariya k'aw ɲini ne fɛ, a kun kan ka sigi ni ne ka ban fɛnɛ ye. Munna? Ka d'a kan bɛɛ b'a dɔn ko jɔn ni hɔrɔn tɛ furu ɲɔgɔn ma ye, hali ni masakɛ don. Mamuru, i miiri halisa. Kana Ngolo la gosi ka kɛ jɔn ye. N'o tɛ i bɛ n'i yɛrɛ lase faama ka lajaba ma. An ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o tɛ kojugu ye. I t'a mɛn fiyewu ko ne Mamuru ye n denmuso di furula jɔn den ma. Mamuru, siran faama ka funu ɲɛ. Sabula ni kuma sugu bɛ se ka ko las'i ma. Ayiwa, n y'i ladi dɛ, Tangara. I bɔra ni ɲɔgɔn lagosiliko la. E b'a dɔn Ngolo nana min ɲini an fɛ wa? Ka n'i yɛrɛ sɛgɛn ne n to so kɔnɔ ka nin bɛɛ mɛn. Jɔn jamana cogo cogo a tɛ se k'a fɔ k'a bɛ hɔrɔnden furu. O jɔnkɛ in o ye ka masakɛ ye. Jɔn cɛman ni musoman caman de b'a bolo. Ngolo ye jɔn ye wa n bɛ min f'i ye a tɛ se ka bɔ jɔnya la koyi. A lajɛ hali bi i k'i miiri n b'i deli i kana ban nin furu in ma. A jateminɛ an bɛna hɛrɛ min sɔrɔ nin faamaden furu in la. Ne bɔkolo ni danbe tɛ sɔn ka kɛwale kuntanw kɛ. Ka n'i yɛrɛ tɔɲɔ sa. Nin kelennin na ɲinɛ i bɔkolo kɔ. I miiri ne la ani denmuso ka hɛrɛ. A kun tɛ fɛ ka na. An y'a dɛrɛ ka na n'a ye. Kuma bɛɛ n b'a f'i ye n ko sɛ n'a kɔnɔfɛn bɛɛ ye sɛtigi ta ye. Sibantɔ in faama sago de bi kɛ wagati bɛɛ. Ne Mamuru tɛ sɔn faama ye, faama min b'a fɔ k'a b'a ka jagoya fanga boli ne kan. I n'a sɔrɔ o bɔra e yɛrɛ la n'o tɛ cogo si la ne tɛ sɔn ka fanga boli n burankɛ kan. Ayi dɛ fɔ ka taa n sa ne tɛ fara furulankolonkɛlaw kan. Aw bɛɛ b'a dɔn yan ko jɔn ni hɔrɔn tɛ furu kɛ ɲɔgɔn ma ye. Jɔn ye i ka jɔn ye. Ngolo e tun tɛ Bitɔn ka jɔn ye wa? Ka ne to balo la cogo si la ne Mamuru den tɛ furu jɔn den ma. Jelimakan, ni fanga ko k'a bɛ sira bɔ i ba kucɛ la i b'i cɛsiri k'i teliya joona k'a kan kɔrɔ don. N b'i faga wa furu in bɛ kɛ. Kojuguba saba de bɛ mɔgɔw sɔrɔ minnu t'a fɛ ka don faama diyaɲɛko da fɛ. N b'a fɔ aw ye babali si t'a to ni ne bɛ bɔ n ka hɔrɔnya ni ka danbe kɔ ka kɛ mɔgɔlankolon ni mɔgɔlagosilen. Sibantɔ faama bɛ se k'i ɲɛ fila ci wa k'i faga fu ka tila k'i malolen bila i dɛsɛko la diɲɛmaw ɲɛna. A ye dɔ bɔ a kundama la duguma wali sanfɛ n'a ka d'a ye cogo min. Ngolo a bɛ se ka dɔ bɔ ne kundama la nka a tɛ se ka foyi bɔ ne ka hɔrɔnya ni danbe la. A y'aw jɔ, a y'aw jɔ. Ngolo, a ye nin mɔgɔ to i k'o kɛ i denkɛ ka furubolomafara ye. A ka kɛ ten n'o de ka di i ye. A ye taa n'a ye. A ye taa n'a ye.
Dara! Isa. Nam. N nana n'i ye yan fɛn kelen de kosɔn. Mun kelen? An ka kanu daminɛna nin yɔrɔ in de la yan. Ka tila ka sinsin yan. Wa yan ka kan ka kɛ a bayɔrɔ seere ye. Ayi. Penda. Kana ni jigilatigɛ kuma ninnu fɔ n ye sa, n b'i deli yɛrɛ de. I fana sabali sa. Isa. N t'a fɛ k'i janfa n ka adamadenya kɔnɔ. Nkalon man ɲi ani ɲɔgɔn cɛ. Ne bɛ kɛ ɲanakɔrɔ muso ye. Isa. Ne t'a dɔn ne bɛ kɛ min ye ni e tɛ. I b'a dɔn Penda. I b'a dɔn cɔ. O de kama i sɔnna ɲanakɔrɔ ka furu ma. Penda, kalabanciya da. Sabali Isa, n b'i deli. I b'a dɔn ko e kama ne kariyalen don ko bɛɛ la. Nka n donna nin furu in na mansaw de kama. Penda, nin ko ni fitini o de kosɔn e bɛ sɔn ka an ka kanu bɔrɔtɔ. Kana nin ko gɛlɛya n bolo sa. N b'i deli a ko to ma. E yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ne t'e kumakan. Nka Penda, ne kɔni bɛ k'i fɛ fo saya. Ngolo Jara. Nyola kɛlɛ masa siw bɔnsɔn. Jara. Fɛn mɛnɛmɛnɛ ta bɛɛ tɛ sanu ye. Jara. Kulo sabi cɛ caman na o ti danama ye. Kulo kibi cɛ caman kan na o ti danama ye. I ye Ngolo Jara ye layiduma ye. E de ye jiri ye min bɛ Segu ni tile cɛ. Jara. Kulo sabi cɛ caman na o ti danama ye. Wallahi. Kulo kibi cɛ caman kan na o ti danama ye. An tigɛ n b'o caman na. I ye Ngolo Jara ye layiduma ye. Jara. Jara mana kɛ cɛ walima muso o ti foyi kɛ. N'i y'a mɛn Jara o kɔrɔ dannama ani tilennema. Nin ye tiɲɛ ye. Ngolo Jara cɛ minɛ cɛ. Danama yo layiduma yo. I ye Ngolo Jara ye danama ye. Jara. An sɔgɔma cɛbilen. Nba, sigi b'an fɛ. N bɛ se ka mun k'i ye? Cɛbilen. N tulo b'i la. N b'a fɛ ka tiɲɛ dɔn. Tiɲɛ. A dɔw fɔli ka kunna tɛ. N b'o dɔn. Nka n'o de ka di ye. Jinɛkɔrɔ Wesire, n'i ye kolon fili a ka bange tiɲɛ kan, Isa ani Pɛnna ka kanu kan. Isa, tiɲɛ filɛ kolon na i ɲɛkɔrɔ. Cɛbilen, n b'i lamɛn. Kana fosi de dogo n na. Tiɲɛ bɛɛ mana fɔli kama. O ye tiɲɛ ye. Pɛnda ni masakɛ den ɲɛnankɔrɔ, u ka furu nin bi kɛ fo k'a ɲa.
e ye dɔɔnikɛlaba ye e tɛ se ka dabali tigɛ ka nin ko in bali wa mɔgɔ tɛ se k'a bali saraka tɛ se k'a bali wa nin furu kelen in bɛ kɛ yan yɛrɛ sigi mɔgɔ sigi nɔn kɔn furukura furu ka di dum bara fara saba bali kun bali cɛ min tɛ a tɔgɔ bɛ muso min tɛ a tɔgɔ bɛ to curo a sele dɔ kila tɔgɔ kɔnɔ kolon ye taamasiyɛn dɔ yira k'i bɛ se ka pɛnda furu o ye tiɲɛ ne kan ka mun kɛ e ka wasa sɔrɔ pɛnda ko in na fo ni fanga yɛrɛ mana bolo wɛrɛ kan ne ka kuma tɛ kolon de y'a fɔ dɛ bi ka bogotigiya ja dan ye dɛ ka taa fɛrɛkɛ ka dɔn ye ka dɔnkili da o bɛɛ banna bi pewu furu de ye muso danbe ye k'i ma sigi ka ɲɛ cɛmisɛnw ɲɛkɔrɔ o banna bi pewu Penda, kasi dabila sa. Yɛlɛma kura de donnen filɛ ka jɛnatigɛ la ta. I ɲɛ tɛ wa? Ja dan don. Barisa, i bɛna kɛ wolomuso ye wasa kɔnɔ. I ka masamusoya kɛnɛ kan. I sabali sa. Ani sɔgɔma jama wasale. Yobi kadisa masa alama bi ɲɔgɔnda ɲanankɔrɔ jara kɔnɛ sangaranga ɲanankɔrɔ jara kɔnɛ ti kɛlɛ min na kɔnɛmuso den ti kɛlɛ min na kɛlɛ kɛra fɛrɛ bolo ye. Bi ye don ye mɔgɔw ti ɲinɛ don min kɔ. Citigi ni maatigi denkɛ ka kɔɲɔ ye bi ye. Jara masakɛ jalakibali denkɛ ka kɔɲɔ ye bi ye. Jalimuso. Namu. Ni sɔn saga 10, ba 10 ani misi 10 k'o kɛ n fa ani n balimakɛ ɲanankɔrɔ jansa ye. Ko barika aw ye nin mɛn dɛ. Ayiwa mugutigi kumana. Jɔnkɛ camantigi mɔnzɔn i ni ce. O tɛ foyi ye sa. A bɛ kɛ tan de mɔnzɔn. Bamananya la ko damadɔ bɛ yen f'i k'o matarafa. Hakili ɲumanya ani danbetigiya. I ni foli ka kan mɔnzɔn i ni ce. Mun kelen de kama e bɛ mɔgɔ wɛrɛ mabalima ne ka kɔɲɔ don. Ɲanankɔrɔ mɔnzɔn kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye balimakɛ kɔ sa. N balima don n balima tɛ o ka ne to balo la mɔgɔ si tɛ se ka ne jɔyɔrɔ minɛna yan. Ne mago foyi tɛ i jɔyɔrɔ la. A ye sabali balimamaw ka bɛn an'u ka kelenya u kan k'o bila fɛn bɛɛ de sanfɛ. N tɛ sɔn wa n tɛ jeni manamana ko ye mɔgɔ si bolo. Ɲanankɔrɔ yafa ne ma. Ne ma n ka ko lawuli nin bɛɛ kama. Ta i ci la Nafi i ma kojugu foyi kɛ. Ayiwa a ye hakɛ to ne taara. N kɔrɔ ɲanankɔrɔ bɛ kow k'a kun fɛ. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ɲini i bɛ n sɔrɔ wa bi ta kɔni tɛ jeni maa si ka mafiyali ye tugun. I jɔ ne ka taa n ci la walasa n kɔrɔ k'a ka kɔɲɔ diya bɔ. Mɔnzɔn n b'i deli.
funetigi ni funendamanga No. a diyari la ye makɔrɔ a magoya i la kɛlɛ i fɛ i y'a minɛ de i y'a faga kɛlɛ kɔnɛ sangaranga aw danga se i ni ce makɔrɔ nafi nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ hatɛ bi dɔnba in kama ɲawsɔn ninnu na i ni ce makɔrɔ o ma bali aw na aw y'a ye bonya filaw kɔrɔ jara jiriba jara sangu jara ani weta dunu i ni ce makɔrɔ ko barika sariye jime jalitigi ni jelindamaga funetigi ni funendamaga a diyari la ye makɔrɔ a magoyela kɛlɛ i fɛ i y'a minɛ de i y'a faga kɛlɛ
Jara, barkatigi Ngolo den. Jara. Bi ye nisɔndiya don de ye. Ɲagari don do. Ɲɛnajɛ don do. An tɛ ɲina don min kɔ. I furumuso ɲuman pɛnna nana. Segu cɛ n'a musow. Bi ye don belebeleba ye. Ɲanakɔrɔni pɛnna kɛra ɲɔgɔn ta ye. Hɛrɛ ani hɛrɛ tana la. Est-ce que Jara, an ka duwawu kɛ Ala ka nin furu kɛ siman fila ka furu ye. Jara, Ngolo Jara den. Ima foyi fɔ o ye ni tiɲɛ tɛ. Jelimuso mandi. Jara. Wanadu ma kabayekeru don Ngolo Jara ye kabayekeru ye dɔ su kɛ sɔrɔ Ngolo ye. Ngolo k'i sɔn ɲɛ don ɲɛma dɔ su la kɛ tomo Ngolo ye. Jara. Kɔrɔ sangaranga. Sanku Jara ani Weyitadu. Tani sisi. Angolo. Wallahi. Jara. Jara. Jara Kurobakari. O fama ɲuman bingalikɛlaw nana bi an ka dugu dɔ kan u ye jɔn caman minɛ. Bɔn nin ye bo cile Bugurijɛ la sa. Bingalikɛla jumɛnw? Mɔsiw. N'i tɛ wara dɔn i b'a fɔ k'i b'a ta kuma. Jara. Nin ko tɛ se ka to tan cogo si la. Aw ye nin mɛn kankɔrɔsigiw? Kɔlɔnjugu yiri o bɛ kɛra yɛrɛ de kɔnɔ. Ngolo Jara, i bɔra ɲɔla kɛlɛkɛ cɛfarin siw de la. Mɔsiw tɛ se ka jɔ i ka kɛlɛkɛ cɛfarinw ɲɛ. Jara. Jeli Makan, mɔsiw ka kan k'a dɔn k'u ye kojugu kɛ. Saya don, an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn. Balo kɔni tɛ yen fiyewu. Dugaw ni suruku na ɲɛnajɛ kɛ maninfinsiw kan. Jeli Makan, ne furu kɛ ɲuman i ye tiɲɛ fɔ. Jeliw n'an ka cɛfarinw to a duman fɔ kuma bɛɛ. Segu bi lombo lamba nka Segu ti bin abada. Abada. Nama yo. Nama kwati ni do ati jugu do. Nama mi do mana Ngolo Jara la nisa. Ye koble ɲina. Ngolo la ini ba uye Ngolo jugu ye ne kwa bɛmɛ. Ni bɛ bɛ ni bɛ Segu. Jeli Makan. Bi de mɔsiw b'a dɔn ko bagatɛgɛ Segu ma gansan.
mɔnsɔn ɲɛnakɔrɔ. Namuba. N bɛna koda ninnu kan u tɛ ɲina min kɔ abada. O kɛlɛcɛw k'u labɛn. Cɛya ye kɛwale de ye. Ngolo jara laɲini sa, ngolo laɲini b'aw ye, ngolo jugu ye, ne ko a bɛɛ mɛn, nin bɛ bɛnnen don Segu. Famaw ka fama. Baraka. I ni ce. Foyi tɛ kuma. Muso dɔw yɛrɛ de teri ka jugu. Cɛ dɔw fana bɛ se ka k'a ye. Nka mun nana ne ni hakilina in ye? E furuli de ye nin kunangoya in se ne ma. O ye mun kunangoya ye? N fa ye n wajibiya ko n ka to yan k'a sɔrɔ faden tɔw bɛ ka taa kunna wolo kɛnɛ kan. N'i b'a fɛ k'i ka wulu kunci i bɛ fa nkalon d'a la. Ka kɛ I muso ye o fana ye ne nɔ ye. Kuma kun to ye nka ne kan ka mun de kɛ walasa mɔnzɔn kana ne jɔyɔrɔ ta. E de tɛ to k'a fɔ sanga ni waati bɛɛ ko masakɛ janɲako kɛli ye wajibi ye. O kuma I yɛrɛ t'i jija k'i ka kungo ɲɛnabɔ sa. Pɛnda I cɛ de ye ne ye. I kan ka n bonya k'i majigin ye. N'o de ka di ye fara k'an jalaki kuma bɛɛ. A y'aw jɔ. An bɛ jɛnɛ jagokɛlabaw ka ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔ. Tiɲɛ don. Jagofɛn minnu bɛ bɔ kɔrɔn fɛ ka na yan I n'a fɔ masirifɛnw caman o tun bɛ falen tilebi feerefɛnw na I n'a fɔ woro sanu ani samaɲiw. Dugu yiriwalen don. A sugu nafa ka bon ni lamini bɛɛ ye. An k'an jɔ yan. An bɛ taa n'an sɛgɛnna fiɲɛ bɔra. An sɔgɔma. Nse dunan ye I bɛ mun de ɲini? Ji min ta. Hã? I ye muso ɲuman ye. I cɛ ka ɲi. Dawula b'i la wa I kɔnɔ jɛlen don. Ni na ko bɛɛ kɛ walasa k'e ɲɔgɔn sɔrɔ.
i ce i ka o kumakan dumanw la nka ne furulen don kaban. Hɔrɔnmuso ɲanen o tɛ foyi ye tɛmɛbagatɔ bolo. kabiri n y'i ye i diyara n ye. anw fɛ yan walimuso kanu haramuyalen don. n tɛ mankan fɛ. i gɛrɛnna yan foyi tɛ bɔ a la ni ngolo de bɛ ɲɔgɔn fɛ. masaw ka masa. a ye ɲɛma a ye dɛmɛ. kanakule i gɛrɛnna ko mɛn ta tɛ. bingalikɛla a bɛ fɛ ka binga. n tɛ kojugu foyi de k'i la. a ye na o a ye na a ye na. ka bin muso ka tilegan fɛ an ka minɛ. bingalikɛla de don. ka nin dunan ninnu to an ka dugu kɔnɔ yan an ka dugu musow ma kisi yaw. aw man kan nin kɛnɛ na. i nɛ minɛ. n bɛ ngolo de ka ci la. o t'i yamaruya ka bin an ka musow kan. an ka taa n'a ye faama fɛ yen an ka taa n'a ye. ni na kɛ sababu ye k'a ka bingalu faga. a ye kɔlɔsili kɛ ka ɲɛ a k'a janto a yɛrɛ la kosɛbɛ. o tuma an bɛna yɛlɛma don an ka kow kɛcogo la. muru i b'a kalama ko balana ye kɛlɛ taabolo dɔ ye kosɔn an bɛna kɛlɛsen min ta o ye dugakama ye. an bɛ taa n'a ye masakɛ fɛ yen. dugakama kɛlɛ la kama fila bɛɛ bɛ kɛlɛ kɛ ka juguw minɛ. mun kɛra. faama a ye nin cɛ minɛ sisan a tun bɛ fɛ ka bin walimuso kan. munna aw y'a siri. ka d'a kan bingali dagalen tɛ anw fɛ. tiɲɛ don a ye jogojuguya kɛ nka aw tun man kan k'aw ka kiri tigɛ aw yɛrɛ ye. aw si bantɔw o tuma aw t'a dɔn ko faama kelen pe dɔrɔn de bɛ se ka kiri tigɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa. an ma dabɔ cogoya si la ka don i gasi la. n'a digirila i bɛ yafa an ma. furakɛlikɛla kɔni tɛ wele banabagatɔ salen kunna o. bɔɛ an tɛ yafa bi an tɛ yafa sini ko anw ka yafa. aw ye aw ta kɛ ka ban. baw ni mɔgɔ min sera ne nɔfɛ mɔgɔ ma i sera ne yɛrɛ de ma. n'i ye ɲɔ min dan o de bɛ falen i ɲɛ ɲinɛ wa ni koko y'aw sɔrɔ nin na a y'o laɲini de. a ye taa. a ye taa ka bɔ yen. sa e bɛ ɲangi ni i ma fiɲɛya kɛ yɔrɔ ye. a ye taa n'a ye numukɛ fɛ yen. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. ɲɛma kibara goma dɔ bɛ n bolo ngolo b'a fɛ k'an ɲagi ka d'a kan an y'a kɛ jɔnkɛ minɛ binkanni na.
cogo di tan bɛɛ kɔni b'a dɔn ko bengani ye kojugu ye nga faama kelen dɔrɔn de setigi ya an m'an ta dabɔ ka don a gasi la an bɛ se ka mun de kɛ sisan walasa k'a ka dimi da san'a kana bi an k'an ka dugu ci an fanga ka dɔgɔ a ka kɛlɛ kɔrɔ an ka lajɛli fɛn dɔ d'a ma walasa ka dusu da mun lajɛli fɛn n'u y'an ka dugu ci u na taa n'u diyaɲɛ fɛn bɛɛ ye o ye tiɲɛ ye hakilina bɛ n na min bɛ se k'an bɔ nin kɔɲa in na an ka ala deli